balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni yankuma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite bi ye tɛnɛn ye novembre kalo tile 9 ka taa bila novembre kalo tile 15 farafin kalo tile 23 o ye bi ye ka taa bila farafin kalo tile 29 na dolo jate la Kaola kalo filanan tile 18 ka taa bila Kaola kalo filanan tile 24 na o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya ko an bɛ Kaola kalo filanan Scorpion mɔgɔw ka wagati an bɛ o de kɔnɔna na Scorpion mɔgɔw ka wagati a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka ɲɛnamaya bɛ kɛ cogo di adamadenya bɛ kɛ cogo di ko jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ka farin karisa ye mɔgɔ farima ye wa ninnu dusu bɔ man di ko la nka ni ninnu dusu bɔla ko la a bɛ se ka taa hali k'u yɛrɛ bolo da fanga baaraw ka di ninnu na fo ka taa se fini baaraw ma olu baaraw ka di ninnu na kosɛbɛ courses n'o bɛ sport kofɔ boliw ani balontanw olu baaraw ka di ninnu na kosɛbɛ fo ka taa se dɔgɔtɔrɔyaw ma ani opération baaraw olu ye dakanko ye doloba fila de nɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin adamaden bɛɛ lajɛlen ma o ye doloba fila jumɛn ni tubabuw k'a ma ko Pluton ni anw k'a ma ko Sariti ni nanzaraw fana ko Marsi n'o ye Hɔku ye o doloba fila ninnu olu de nɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin dugumakolo kan ni wagati in na olu ye dakanko ye mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya olu sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ futinɛw ani mankanw ani dusubɔkow olu de kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka dusu bila ni dɔgɔkun in kɔnɔ n'o tɛ ko fitini a bɛ se ka kɛ wolokoba la aw bolo wa a bɛ se ka taa ka aw bolo dan yɛrɛkɛli o fanga ka bon ni dɔgɔkun in kɔnɔna na donta fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ kibaruya olu siraw olu jɛlen don kunnafoni yɔrɔ janfɛ kibaru yɔrɔ janfɛ kunnafoniw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ a bɛ se ka wasa sɔrɔ cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don olu siraw kan aw ka wulikajɔw siraw banaminɛba siraw kan aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ ni aw ye wari bɔ ka don ko la ka sɔrɔ aw ma nafa sɔrɔ a bɛ se ka kɛ wari fu ye walima ni aw bɛna juru don mɔgɔ la nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ olu sarali olu bɛ se ka kɛ gɛlɛyaw ye don nataw la ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigi o b'aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ ani hakilisigi walew ani hakilisigi kumaw olu caman ɲɛsinen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in ka di aw la kosɛbɛ nka fɛn min ye sɔrɔ kɛta ye o de donta de fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ nka kibaruya siraw kibaruya nafamaw ani aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka laɲini caman bɛ yen nɔ na aw la a nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ k'aw bɛ se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ wa kɛnɛyaw olu bɛ aw la aw ka kɛnɛya bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasala caman lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ni aw ka marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw ka ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛyɔrɔw la ani aw ka kabila kɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu ka mara bɛ boli aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la
wa balawu bɛ se ka tɛmɛ aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ, walima fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka tɛmɛ aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ. Wa mɔgɔ minnu ye muso ye ninnu na, k'u hakili to u yɛrɛ la u ka furu kɔnɔna na ni wagati in na, u n'u furukɛw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se u n'u furumusow ni ɲɔgɔn cɛ. U k'u hakili to u yɛrɛ la. Aw ka ɲɛmɔgɔw, bɛnbaliya bɛ se ka tɛmɛ aw n'aw ka ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛyɔrɔw la, nka fɛn min ye k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, garisigɛw a bɛ se k'a tɛgɛ da garisigɛ minnu kan, hali n'olu ma kɛ garisigɛ camanbaw ye, a bɛ se k'aw tɛgɛ da garisigɛ dɔw kan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase aw ma dɔgɔkun kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka n'a bila août kalo tile 21 la, n'an b'a fɔ olu ma Lion, samiya kalo 2nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so, Denɲɔgɔnso denw, Lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko baara o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔ. Jija ani cɛsiri, ni aw salayala nin dɔgɔkun kɔnɔna na, aw ka koduman caman bɛ yen nɔ o bɛ taa ka aw dan, nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun ɲɛsinnen don aw kan, olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na, fɔ aw ka se aw ka kow kɛcogo la, dusu k'o bila nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Kamasɔrɔ a mankanmisɛnnin caman bɛ yen nɔ, a bɛ se ka taa ka aw bolo dan, wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka banamini don aw ka garisigɛ sira dɔw fɛ. Nka fɛn o fɛn mana kɛ aw la, fo aw ka aw muɲu nin dɔgɔkun kɔnɔna na. A ka ca la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati la, ni aw ye aw muɲu ka se ka baara kɛ ni aw yɛrɛ fanga ye, a ka ca la wasa min na a b'a ɲini a bɛ se k'o sɔrɔ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 22 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma vierge, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, vierge, samiya kalo 3nan denw, vierge, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw tulo ma da kibaruya dumanw ni kibaruya nafamaw, kamasɔrɔ kabi wagati jan tɛmɛnenw na aw bɛ ka fɛɛrɛ dɔw boloda olu tɛ ka ɲɛ sɔrɔ, nka k'olu jaabiw bɛ se ka sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Olu jaabiw bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ni yɛlɛda caman lase aw ma. Siniɲɛsigi baaraw yɛrɛ, olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nisɔndiya lase aw ma, wa aw fɛlen don dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, aw fɛlen don kosɛbɛ. Ni a ka ca la ni aw wulila a ka magoɲɛw ani a ka magoɲɛciw fɛ, olu caman bɛ se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fiɲɛ ka ɲi ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansu, furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, Kawula kalo fɔlɔ denw, balansu, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasa ni kunkɔrɔtaw ɲɛsinnen don aw ma, jijaw ani wulikajɔw olu ɲɛsinnen don aw ma. Mɔgɔw kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Aw ka ko aw ma ka di kosɛbɛ kosɛbɛ, wa fɛɛrɛ caman bɛ yen nɔ ni aw y'a tigɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, aw bɛ se ka yɛlɛda sɔrɔ a la, a bɛ se ka jaabi sɔrɔ olu la, wa ala deliw barikalen don aw fɛ ani sarakaw. Nin dɔgɔkun in y'aw ka dɔgɔkun ye kosɛbɛ, ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Aw ka hakilina filan de bila, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sumaya ni banamini don aw ka garisigɛ kow la. Ni aw wulila ko nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛ se k'a kɛ ka se a dan na, a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma Scorpion, Kawula kalo 2nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, Scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasa ni yɛlɛdaw ɲɛsinnen don aw ma, nka sɔrɔbaw kun ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ. A bɛ se ka kibaruyaw sɔrɔ, nka a ka gɛlɛn aw tigɛ ka da olu bɛɛ lajɛlen kan, nka aw bɛ se ka labɛn sabati ani ka mɔgɔ ɲini jigiya siraw fana barikalen don aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka wasa ni kunkɔrɔta minnu kofɔlen don aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ, a ka gɛlɛn aw ka se k'aw tigɛ d'a kan nin dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na, kamasɔrɔ banamini dɔw b'a aw ka dɔgɔkun daminɛw na, ani aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, fɔ lagosi, o lagosi wale ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya dɔɔni don aw ka ko la. N'o tɛ aw fɛlen don dɔgɔkun kɔnɔna na, aw ka jija ni wulikajɔ kɛ aw tagama bere. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 la, n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu Tala ka so, Kawula kalo 3nan denw, Sagittaire, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ninnu kan k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kamasɔrɔ
basigibaliya bɛ ninnu ka ko la kosɛbɛ. Wa wasa ni kunkɔrɔta min ni ninnu b'a ɲinina, gɛlɛya bɛ don a sira kan sira caman fɛ. Dibi bɛ aw ka sira caman kan. Ni aw bɛ se fo aw ka muɲu fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sela. Wa aw bɛ na wulikajɔ fɛn o fɛn de sabati ko aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na, i b'a ye gɛlɛya bɛ don olu kɔnɔna na. Fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Nka aw kan ka aw miiri nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka bɛn ni wagati wɛrɛw ye. A bɛ se ka fɛɛrɛ kura minnu boloda, nka aw ka fɛɛrɛ ninnu a si tɛna se ka sira sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dibi b'aw ka sira kan. Garisɛgɛ ko ta fanfɛla la, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, yɛrɛkɛli o fanga de ka bon a ka dakan kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne, ni dɔgɔkun in kɔnɔ nisɔndiya ani hakilisigi kumaw olu caman ɲɛsinen don aw ma. Wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko ninnu ka bana fiɲɛ bɛ se ka bɔ. Kɛnɛyaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ, ani hakilisigi caman olu bɛ aw ye, ani layidukan barikalenw ani kunnafoni olu sira jɛlen don aw ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun ye. Wa nin ye aw ka wulikajɔ wagati ye, kamasɔrɔ aw ka siraw jɛlen don, wulikajɔw olu sabatilen don, kunnafoni siraw olu jɛlen don. Ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ n'aw ka ci caman bɛ yen, aw bɛ se k'a ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A bɛ jaabi sɔrɔ o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma verseau, fonɛnɛ kalo 2nan de o. Mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so verseau, ni dɔgɔkun ka di aw la. Wasa ni yɛlɛdaw fana ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw tulokɔrɔ kuma duman caman bɛna fɔ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase aw ma. Wa aw jijalen don aw ka baaraw la. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, mɔgɔ minnu bɛ se ka baara kura boloda, baara kura boloda olu barikalen don aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni aw ye ko kura daminɛ, aw bɛ se ka labanko ɲuman sɔrɔ o la, aw bɛ se ka ɲɛtaga ani hakilina ɲuman sɔrɔ o kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Ni minnu b'a fɛ ka ko kura de labɛn, olu ka ko kura labɛn wagati ye nin wagati ye. O bɛ se ka ca la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ, olu bɛ se ka wasaw ni hakilina ɲumanw ani jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kosɛbɛ. Sɔrɔ donta k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban, sɔrɔ bi cuncun ka don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔtala Nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw, jugusodenw, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna tarɛ caman fɔ aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni aw limana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Kamasɔrɔ layidukan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'olu caman bɛ se ka sabati nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ fo a laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛ se k'aw tulo mada kunnafoniya dumanw, kunnafoniya nafamaw, kunnafoniyaw sira ka ɲi ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Wa aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ, lagosi o kɔ donnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Dɔgɔkun kibaruya min ni an bɛ kawula kalo 2nan na, n'o ye Ayuba ka wagati ye. A b'a yira k'a fɔ ko nin wagati in fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin mɔgɔ caman ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Nin wagati in kɔnɔna na jamakulu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to i yɛrɛ la, k'i dusu faga. Baw sumaya o de fanga ka bon wulikajɔw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Bɛɛ lajɛlen kan k'i dusu faga. Kamasɔrɔ kunnafoni caman siraw, garisɛgɛ siraw, a layidukanw olu caman tɛna bɔ a sira fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fo bɛɛ lajɛlen ka muɲu ni sabali k'i tagama bere nin dɔgɔkun in kɔnɔ. A b'a yira k'a fɔ saraka min bɛ yen ni an bɛ se ka o di nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o de bɛ tali kɛ gala. Yiri min bɛ yen ni bɛɛ b'a wele ko gala, o kuru 3, cɛw kuru 4, musow cɛw koko 3 tile 3 kɔnɔ, walima koko 3 yɔrɔnin 1, koko 4 yɔrɔnin 1 musow. O tɛmɛnen kɔfɛ woson, ka woson ɲini
walima ku ka a tobi k'a kɛ tasa 4 ye walima k'a kɛ tasa 3 ye walima tasa 7. tasa 7 o dama ka kan cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen na ka taa di dɛsɛbagatɔw ma. ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'i kasara ani masiba, a b'i kisi k'i tanga ka bɔ olu ma. anw ye jɔn ye, nka ni mɔgɔ min dala saraka ninnu na k'a kɛ ala ka i mago dilan, kamasɔrɔ ni walawalali ninnu tamasiyɛn ka sira de b'a to an bɛ na ni fara ɲɔgɔn kan ninnu ye ka di mɔgɔw ma. ni min y'a kɛ ala ka barika don a la, an b'a fɔ o la sa, aw k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ. ni de kun bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la. ala ka dɔgɔkun diya ne n'aw bɛɛ lajɛlen na.